وجاء بآيات ما تقول كالتي فمن شاك فيه فهو حلف دلالتي فمن شاك فيه فهو حلف دلالتي أفي الحق شاك بعد ألف دلالتي تقدمها ذكر مدى الدهر يقرأ عن شابي فما إيري سبب دي أوما أرجولا كانت ما إيريكا كانت ما هدرك إيري سبب وإيري سبب وبيتان غورغور كو شاكالا كما يكاتو إيري سلا سانغو ملتي دورو والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Karamo Abdul Mumin Malik abo nyamakoro almamide do amba foka wala nyumando ambal make Idris Bagayogo falyatafaddal mashkuran muazzazan. Idris Bagayogo afanaye anga karamo ba doye sufi karamo de do mazhab malikiya o cheba o do de do amba foka awala nyumando ka awla dunya ni wati na me direct la do imana Kalaba kawele da minnu be yanno nulu be groupement ga siraka minnu ko ye kolosi tigiw ye minnu ko ye taabolo kɔrɔ tigiw ye an sera ɲɛyɛlɛ dɔ ye an sera faamuya ye fɛn fila tɛmɛna alakira tile la kisi nɛɛma b'a ye o fɛn ninnu kan ka anw bilama waaju kira nalen ko fɔlɔ min kɛra yani kira yɛrɛ ka na fɔlɔ o kɛra kira sigiyɔrɔ laban na n'o ye Madina ye Madinakaw ye san 300 de kɛ fadenkɛlɛ ani badenkɛlɛ la Madina dugulenw ko Awusu ani Kazrajo san 300 u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dɔw ka du bi ci san 300 u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dɔw fa bi faga san 300 u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dɔw bi kɔlɛntanya o kɛra ka kɔn alakira nali ɲɛ Madina alakira nalen Maka ala nana ka n'o ɲɔgɔn latigɛ faamuyabaliya nana don diinɛko in na Maka dugulendenw wulila ka ɲɛsin alakira yɛrɛ ka silamɛw ma u b'a la k'u faga u b'a la k'u bugɔ u b'a la k'u masiba faamuyabaliya kama jɔn tun bɛ nin baara kɛ Umaru ibn Khattabi ale tun ye silamɛ bɔgɔla ye jɔn tun bɛ silamɛw faga Khalid ibn Walid o tun ye silamɛ mais kafiriw ka kɛlɛbolo finance ka jɔ n'o balo ye alakira faninji ye min tɔgɔ ye ko Abbas nka kɔfɛ yɛlɛma nana kɛ Madina min bɛ yen nɔ n'olu ye san 300 kɛ ɲɔgɔn na alakira sababu la Madinakaw bɛɛ lajɛlen nana fara ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka tugu alakira kɔ minnu faw fagara minnu mɔkɛw fagara a bɛɛ ɲinɛn'a kɔ ko bi kisibaga kelen min b'an na an ka tugu o kɔ don dɔ la yahudiyaw y'u ye bɛn ni kelenya na san 300 kɔnɔna na u ye nɛni min fɔ ɲɔgɔn ma ka taa o nɛni dɔnkili dɔ da an bɛ haya min kala ko wa'tasimu bihablillahi jami'an a jiginna nin don de la an badenw ne yɛrɛ de ye hɛrɛ dibaga ye mɔgɔw ma nka a y'a to n ka nin lase dɛ o tuma na alakira nɛɛma ni kisi b'a ma Madinaka bɛɛ y'a ka kɛlɛkɔrɔ bila ko an ka tugu ni Muhamadu de kɔ alakira mana kɛlɛ wuli minnu faw fagara minnu mɔgɔw fagara minnu tulomasama fagara kɛlɛ ɲɛmɔgɔya bi di mɔgɔ dɔ de ma a bɛɛ bi tugu o kɔ walasa dugu ka tanga alakira bɔra Maka min fana na minnu tun b'a la ka alakira yɛrɛ ka sahabaw bugɔ n'o ye Umaru ibn Khattabi ninnu ye alakira labanna ka diinɛ ɲɛmɔgɔya d'u ma u bɛɛ y'u ka diinɛ kɔrɔ bila ka tugu a kɔ o kumana ne de wele min da groupement mɔgɔw kan bi n'a sɔrɔ don dɔ tɛmɛna ko 11 ni 12 ye ɲɔgɔn bɔ da la n'a sɔrɔ don dɔ tɛmɛna ko kadiriya ni tijaniya ye ɲɔgɔn kɛlɛ n'a sɔrɔ don dɔ kɛlɛla ko kuma bɔra ansaru mɔgɔw da ka ɲɛsin bolojigina dɔw ma bido mɔgɔ dɔw de nana bɛ ni mugu ni kisɛ ye u mɔgɔ bɛ kadiriya den bɛɛ la k'a bɛɛ faga u mɔgɔ bɛ tijani den bɛɛ la k'a bɛɛ faga u mɔgɔ bɛ 12 bɛɛ la k'a bɛɛ faga
ala ye cɛ da an ma bi min bɛ yen n'an bɛ se ka tugu o kɔ k'an kisi anw min n'a fɔ ko kunun tɛmɛna ba an tɛ se ka ɲɔgɔn minɛ dɛ an ni seyidu delila ka nin fɔ an ma an tɛ se ka ɲɔgɔn minɛ dɛ 12 delila ka nin k'an na an tɛ se ka ɲɔgɔn minɛ dɛ 11 delila ka nin k'an na est ce que an kalannen don ni kira ka jama kun y'o kɛ diinɛ tangana cogo min na a bɛ kɛ ten yan o tuma na n bɛ min fɔ aw ye o y'o ye a y'a to n ka kuma filanan fɔ minnu nalen bɛ ni muru y'an kama k'u b'an faga anw tɛ silamɛ ye dɛ ko anw tɛ silamɛ ye u k'a dɔn u nɛgɛra anw de ye silamɛw ye u ka karamɔgɔw o dalen don minnu na bunteeliya ninnu olu dara sufiya la n'o ko sufiya ye kafiriya o tuma bunteeliya ye kafiriya hali bi a ye don gogoli kɔnɔ ko mali tɔrikatulukuntiya ɲɛmɔgɔ ye jɔn ye mali kɔnɔ tɔrikatulukuntiya ko a ɲɛmɔgɔ ye jɔn ye a ye don o kɔnɔ gogoli la a k'a lajɛ a bɛ n'a ye. Jafar Jabate ale bɛna kuma ayiwa albaytu tɔgɔ la. An bɛ ala fo ka ala waleɲuman dɔn ala b'a fɛ jɔn ka tando ka barika da ka se damajira min na ala ye ni cɛ ka nɛɛma ɲini a fɛ a k'o kɛ kira muhamadu kan a n'a bɔnna sanu a n'ala ka jɔn ɲuman bɛɛ ka kisi ni hinɛ ni barika di ala fɛ a k'o kɛ bɛɛ ye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah na kunye barka ɲini na kunye duwawu ɲinini na kunye ka su ɲuman wele u ka ala wele an ye ala ka se ka mago dilan ni ko su man ka wele an bɛ ala kira min ka sunna coyi kɔ ale y'a fɔ an ye ko n'an taara kaburu dɔw na an k'a fɔ cogo di assalamu alaikum ahla diyari min almu'minina ahla diyari bin nida wele la de ko an k'a fɔ ko muminu ala ka kisi kɛ aw kan aw minnu kɔnna an ye ala ka hinɛ la an bɛ ala deli ala ka yafa aw ma ka hinɛ anw yɛrɛw la tafsiru la ibnu kathir o ye sunna tafsiru cɛba ye a ko ni mumini su n'a ɲɛnɛman tɛ k'a ti bɔ ko kalama ko alakira kun tɛ nin folikan in don an da n'o y'a sɔrɔ fɛn jalanw de kun don k'u kun tɛ sɔmi foyi la u kun tɛ foli cogo la o tuma an nana ka su wele an bɛ dugawu k'u ye an b'u wele ala subhanahu wa ta'ala a ka an na u makoto ala ka u hɔrɔma o kosɔn ala ka an bɛɛ lajɛlen mago dilan n'a bɛ bɛn an b'a ɲini ala fɛ baasi tɛ hɔrɔma fancini hɔrɔma ani maa o maa n'o dalen don o bɛ hɔrɔma ani ala ka jɔnba in yɛrɛ min balolen don Seyid Sharif Usman Madani Haidara a hɔrɔma n'a bonya ni ala mago kun t'a la ala tɛ ni jama in sama ka s'a ma o de la ala ko kuranɛ la ko e tɛ se ka tiɲɛ yira fiyɛntɔ la o n'a t'a fɛ k'a ye tulo gere n'a y'a ko don e tɛ se k'o lamɛn afa anta tusmi'ul mauta yala e bɛ se ka su ka kuma don tulo la wa walama e bɛ se ka tulo gere ko o la faamuya wa n'o y'o ko don mana maa jumɛn de bɛ da Haidara la n'an ye kuranɛ ala bɛna fɔ an ye ko in tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina fahum muslimun maa min ni ala ye dusukuɲuman d'a ma ka hakiliɲuman d'a ma a m'a kɛ ɲɛngo ye o b'a ye k'a fɔ Haidara ye ala ka kabako ye karamɔgɔkɛ e tɛ se ka sotarama kelen fa nka sotarama a dɛsɛ bɛ Bamako bi dɛ e man ka kekuya e man ka sɔmi k'a fɔ ko ala subhanahu wa ta'ala mago bɛ yen ala k'an bɛ sababa ma o tuma na ci ye fila ye a fɔlɔ kaburu juura an balimakɛ kunta tɛmɛna anw b'a kan su wele anw b'a kɛ sabula silamɛ bɛɛ bɛ ala kira wele a ka tahiya la n'a ye tahiyatu lillahi zakiyatu lillahi fi bɛ tila k'a fɔ assalamu alayka wa nabi a filanan ko ansɔru k'u
obe u fawtoy ko bawtoy ka fube aydara na adon deme e mata sunna yelema ka laje ma hadisa laje ala kira ko sallallahu alaihi wa alihi wasallam hadisa laje chugote mina ako man allama rajulan ayatan min kitabillahi fahuwa maulahu fala yanbaghi lahu أن يخذله أو يستأثر عليه فإن هو فعله فصم عروة من عروة الإسلام أقول ما لا يدوك القرآن آية كلمة نتنا فوق كلام غيان كلام القرآن آية بلا مبيع آية كوني أودي تفسير فلاني كوني ما كلام آية كلمة globalo yemma kala aya kelena ku ikaramo ku fa huwa maulahu ikaramo de makay haydara ya makay de anta maulana ko haydara yo makay haydara ya ansaru makay fala yanbaghi lahu atadaha ansar kele anima o manye nafasara haydara la an yakhzulahu ika haydara toy ni mafaraka أو يستأثر عليه ولما إكرم أمي نايكلا كإيرا فسياما كي نفلو فسياما كي نفسياما قوتبه فإن وفعله كوني إكرم ودون كادوفنا كاي نفع نيما كي كجيني لهراني نيما كلا كأدمه نيني كان نفلو كي إسلامي يا ورقتا ألا كان أنك إسلامي يا ورقا لأي وتمام بألا ديلي شيجان كنا ألا كادي أنكرم غمو misiri mi na be sena ala ka banin ke anyana koye maoma be hadar yalendo ala ka beke aseli jobaye ala ka malikishi ala ka malitanga waza wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Abu Jafar Jabate ale boraka kuma sanuma munu fo ami do ke ala ka adi ama na moray silfla togola amina kuma di Sirfi Brahma Haidra kabo segala ma Haidra ale bina kuma tamani segala shirifu bela jelen toyala ni watina arrahmanir rahim assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ami fulla se naba bela jelema o ko fe ambayi ni ala fe anyuma nana chomina herela ala ka be ma segite ami dugu kele ke karamogo yere ni mbara in damne kuma mena karamogo fe depuis akilen ben ziara nuke fokana se bima jamana la kana cha akira sabu kam mo ke ku fo kabru do anga yorola nin nyale kunte utado ko mabi ta kabru jura karamo de sababu ya o kuma mo dugu kai ami dugu ke ami joro mena tamani strifi ani segala strifi ani je strifi be karamo manyine balma shiko amanyine balma siba wanya sirfi shiko amro dugo kaye shine kenan laba wani mala ko da nama ala kana ko jala kana labanye nala kira formay sallallahu alaihi rasul Sherifu Ibrahim Haidara ale kumana segala ani tamani sherifu bela jelen toyala ame do ke hay sisan ala kani beke baraji ko aka kuma yuma una ni amborae amna kuma de ministry ka chilema Professeur Famaka Diseku Joza anga ministry min be naka ci benen be dine ko ani lada koma no e docteur Mohamedou Kone ale ka norobla be keneka ale de bena kumata ni wati na ambawla gina ka fambe duñ mana direct la shérif la jabaranin kan amani ala fe ala ka fam yawdi aisan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh nga foli be se Shérif Madan Ousmane Haidara ka foli bla mi sous-préfet no ye ñere balimakɛ Sakuba Madi Dambele ka foli bla nga meru ye ñana chama ye ñogo ye kene kaya ka foli bla dugutigi lagaw ye ka foli bla anga almamu ye ka foli bla anga karamogo ye mogo bora na se ka dat na se ka betogoma
se bɛɛ tɔgɔ ma i komi laselikɛla y'a fɔ cogoya min na mɔgɔ mun tɔgɔ sera ka sɛbɛn mɔgɔ ba 80 ani mɔgɔ 60 ani kɔ donc an bɛ foli lase a bɛɛ ma minisiriso min dabɔlen don diinɛ ko bato ko ani laada ko ma ne y'o secrétaire général ye minisiri ka dan kan donc minisiri y'an bila ka se yan bi kɛnɛ kan ne kelen tɛ a ye ani jamaba de dépêché ka na yan ka na nin kɛnɛ kan ka na an ka foli lase Cheikh Sherif Ousmane Madane Haidara ma ani a jɛɲɔgɔn bɛɛ ko a bɛ baara min na ko u b'a kalama a bɛ baara min na jamanajɔ la u b'a kalama donc ka na o témoignage kɛ ka ɲɛsin Cheikh Sherif Ousmane Madane Haidara ani a jɛɲɔgɔnw ma a ma mɛn ten tɔ hakilina jiginna uti kalo tile 16 lajɛ dɔ kɛra n'a bɛ fɔ o ma donc un colloque du groupement des leaders spirituels musulmans du Mali donc an ye lajɛ dɔ kɛra centre international de conférence de Bamako la a sen fɛ minisiri kun voyagelen don hakili la o don tuguni ne de taara minisiri nɔlabila la donc o la yen u ye gɛlɛya caman fɔ n ko a gɛlɛya bɛɛ mɛnra gɛlɛyaw ninnu bɛ taa se ziyara kow ma gɛlɛyaw ninnu bɛ taa se mawuludu kow ma n ko a bɛɛ mɛnna ni ala sɔnna kumakan cikan a bɛ lase minisiri ma donc ni ala sɔnna a bɛ lase faamaw ma donc hakili la bi an bɛ yan o hokumu fana kɔnɔ donc k'a yira o nin cadre la donc an bɛ ka nin cadre la an bɛ k'a soutenir min ye ziyara ko ye minisiri y'o de fɔ lajɛ o lajɛ fɛn o fɛn bɛ silamɛw fara ɲɔgɔn kan min bɛ na ni bɛn ani kelenya ani tagaɲɛ donc an bɛ o kɛnɛ bɛɛ kan ni an seko ye ko o ko fana ye an b'o kɛ o kɛnɛ kan donc bi ta o ye o dɔ ye ni ala sɔnna ma a mawuludu fana wagati man jan bilen donc dɔgɔkun nata don an kɔrɔni ni ala sɔnna donc an bɛ ye o kɛnɛ kan komi jamana baara a ma nɔgɔ donc serifukɛ yɛrɛ b'a dɔn caman bɛ ka kɛ i komi don la n yɛrɛ y'a fɔ ale ye baara caman kɛ an bɛ caman kalama mɔgɔw ɲɛ bɛ caman na mais a bɛ ka baara caman fana kɛ mɔgɔw tɛ min kalama donc jamana mara fana o y'o ye jamana ɲɛmɔgɔw u bɛ baara caman na donc dɔw yelen don dɔw bɛ yen olu tɛ se ka fɔ mais n hakili la Sherif yɛrɛ fana bɛ caman kalama donc o bɔlen kɔfɛ yen ka tasibila kɛ ani ka dugawu don kɛ k'a ɲɛsin an ka mɔgɔba minnu dalen bɛ yan k'a fɔ ko ala ka hinɛw la donc ala k'u dayɔrɔ suma ala ka yen wusayaw ma ni yan ye o tɛmɛnen kɔ kuma kuntagala tɛna janya wagati ye dɔ kɛ donc k'a ɲini Cheikh Sherif Ousmane Madane Haidara ani a jɛɲɔgɔnw ani Mali silamɛw ni jamakuluba min bɛ yan k'a ɲini u ka dugawu kɛ jamana ye k'a ɲini u ka dugawu kɛ jamana marabagaw ye k'a ɲini u ka dugawu kɛ jamanadenw ye jamana ye ala k'a sumaya jamana ye ala ka na ni bɛn ye jamana kɔnɔ jamana ye ala ka na ni kelenya ye jamana kɔnɔ donc n bɛ kuma bila yan salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni tun ye minisiri ka nɔnabila ye minisiri min ka baara bɛn bɛ batokow ani laadakow ni ala sɔnna ma ala ma deli ala subhanahu wa ta'ala fɛ kɛnɛ in a donna hɛrɛ la ala ka a wuli hɛrɛ la minisiri a ma kɛnɛ sɔrɔ a ka ciden o nana ka na a wasa kɛnɛ kɔnɔna na a ye min fɔ an bɛ barika da ala faama ye yani kuma ka yɛlɛ sanfɛ an bɛ aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya an ka sirifikɛba Sherif Ousmane Madane Haidara ne de bɔra Abidjan san n t'a sɔrɔ dugu dɔ bɛ o yɔrɔ la u y'o kɛrɛnkɛrɛn ka a tɔgɔ da
sirifike de la ka quartier mumɛ bɛɛ tɔgɔ da Sherif Usman Madani Haidara de la a yɔrɔ président bi yan ni Ala ka diya ye n'o ye Fode Tunkara bi yan ni Ala ka diya a bɛ se k'a seereya o ka bɔ yen Abidjan quartier wɛrɛ bɛ yen an b'o kɔnɔ o bɛ wele de ko Sirifila ni Ala ka diya ye ne de sen donna a bɛɛ la sirifike n'o kɛra o kɛra i mɔkɛ ye Alakira ba a bɛ taa dugu min na a tɔgɔ de tun ye Yasiriba mɔkɛw ka tɔgɔ dɔlen a la nka kira nana Yasiriba bɔra a la a welela ko Madina to Rasul ko Madina ko kira ka dugu alhamdulillah bɛɛ lajɛlen b'a kanu ni Ala seri ma i ka da village natal la i fa dugu la mais sirifike yan de sugandi ka yan kɛrɛnkɛrɛn yanzuru wara hijab ale bɛ filɛli kɛ hijabu kɔfɛ ni Ala ka diɲɛ o kɛra bonyaba ni karamaba ye yankaw ma alhamdulillah a ma tɛmɛ nin sugandi dayɔrɔ la a ma sɛgɛnna sugandi dayɔrɔ la a ye yan sugandi dayɔrɔ de la a yɛrɛ ye fɔlɔ nka Ala ka latigɛ ye minnu bila an ye olu filɛ ɲɛfɛ kaburu jɔlaw yanni u ka da u kaburu kɔnɔ o la bi fɛn min ye yan ye an filɛ yɔrɔ min na yan ni Ala ka diɲɛ ye tɔgɔ kura min bɛ da la bi o de bɛna fɔ aw ye sisan ni Ala ka diɲɛ ye bɛɛ lajɛlen k'i tulo ɲɛgɛnɛ jɔ o fɛ o ye tɔgɔ ye o ye barika tɔgɔ ye o ye sɔrɔ tɔgɔ ye o ye jigifa tɔgɔ ye o ye Alako tɔgɔ ye o ye cibako tɔgɔ ye o ye maako tɔgɔ ye o tɔgɔ de filɛ nin ye Mazar Sherifila Mazar Sherifila n'o ye mazaru ye mazaru kɔrɔ ko bɔnyeyɔrɔ bɔ ziyara kɛyɔrɔ bɔnyeyɔrɔ ka na sirifike ɲɛnama ziyara yan Ala ka si ni kɛnɛya d'a ma san 200 kɔfɛ ka tila ka na ziyara ni Ala ka diɲɛ ye barisaku kɔnɔ san 200 kɔfɛ Ala k'o nɔgɔya ni Ala ka diɲɛ ye o kuma na yan bɛ wele ko ziyara a yɛrɛ ɲɛ b'a la barika min bɛ ziyara la a yɛrɛ ye jama ye sirifike ko fila bɛ min kuma da o la ko fila bɛ Ala k'a kɛ maa ye ten ka Ala kanu sɔrɔ ka maaninfinw kanu sɔrɔ donc o la ka na wa kitamuha misk a dumanma yɔrɔ ye jumɛn ye jotigi dɔ n'a mɛn ko ale bɛna tuubi ni Ala ka diɲɛ ye ayiwa Fajala Madi Tarawele i bisimila kɛnɛ kɔnɔ ni Ala ka diɲɛ ye ale ye jotigi ye a bɛna tuubi ka fɔ nin waati in karamɔgɔ bolo Seyidi Sherif Usman Madani Haidara ka don alisilamɛya la ni Ala sɔnna ma o de bɛna nin kɛnɛ in tɔ yanga k'a kɔrɔta k'a bonya yiriwa ka taa ɲɛ inshallah nin ye nisɔndiyakoba ye nin kɛnɛ in kɔnɔna na ka sabu kɛ dɔ bɛna bɔ a ka Alakota sira kan bolisɔn sira kan ka don alisilamɛya kɔnɔ inshallah an b'aw ladɔnniya k'a fɔ halisa aw sɔgɔlen don Sirifila Jabarani ka ni Ala sɔnna ma inshallah o la halisa an b'a ladɔnniya k'a fɔ an balimakɛ a bɛna a ka boliw bila a tun bɛ Alakota sira min kan a bɛna o bila a tun bɛ jɔsɔn sira min kan a bɛna o bila a y'a ŋaniya bi ka don alisilamɛya kɔnɔ an ka jɛ an ka lamɛn a sɔnna tubi ma i ka tubi dama salamu alaikum wa rahmatullahi Ala k'i yɛrɛ sara ashhadu afɔ ashhadu an la ilaha illallah illallah e k'a to tan e k'a to a yɛrɛ ma dɔrɔn ashhadu la ilaha illallah ashhadu la ilaha asana ashhadu asiyat an la ilaha illallah illallah wa ashhadu asana anna muhammadan sayyidina muhammadan abduhu wa rasuluhu n bi seereya k'a fɔ masi tɛ yen Ala kɔ n bi seereya k'a fɔ an kuntigi Muhammad Ala ka jɔn don a ka ciladen don n t'i fila fara Ala kan
nte fila fara ala kan nti fila fara ala kan nte fila fara ala kan nti suɲɛli kɛ nte suɲɛli kɛ nti jɛnɛya kɛ nte jɛnɛya kɛ nti n den faga nte n den faga nti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ nte namara kɛ sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala k'a minɛ ala ka yafa ma k'a bɛɛ laban nin ye sirifukɛ ka baara ye su ani tile waati o waati ala bɛ sɔn ka maaw kunnadiya sirifukɛ an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn. bi ala k'a jɛya ala ka hɛrɛ k'an ye n'an bɔra yen yan'an ka kuma di karamɔgɔ ma an bɛna ziyara a laada sigi ni o ye ka jɛ ka fatiya ta ka sɔli kɛ ka kuluwalaw siɲɛ 11 kɛ ka laban ka fatiya kɛ ka sɔli kɛ k'a datugu ka sɔrɔ ka kuma di an karamɔgɔ ma a ka sɔrɔ ka dugawu foli kɛ mɔgɔw ye ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye an bɛ kɛnɛ kuncɛ n'o ye a ye ŋaniyaw siri bisimila. aw fɛn o fɛn bɛ k'an lajɛ sirifila jabarani kan a ye ŋaniyaw siri an nɔfɛ. Rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanirrahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يا ربي على كامنا على كجاي كرمه كما بيبرو نما سرا شو دبيه أبدا سبو فجري يلي باكوفه ngane sirana dusukun fiyani dusukun dibiye sabu fajiri yelento kofe ala ka ngishinga ni ajuga ma aga to boka sallallahu rasul karim ni watina an karamo bina kumata a'udhu billahi as-sami'il alim min sharri shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثير إلى يوم الدين أنك président de la République أنك بارك يوم an b'u fo ka dugawu kɛ u ye faso in sabatigi cogo ɲuman na ani malidenw lafiyali ani malidenw sago sɔrɔli ani lafiya doni Mali fan bɛɛ fɛ k'a fɔ Ala k'o nɔgɔy'u ye dekun minnu bi jamana in kɔnɔ ya Rabbi Ala k'u fanga se dekun in ka se ka bɔ jamana kɔnɔ jamana k'a yɛrɛ sɔrɔ jamana denw ka lafiya o kɔfɛ an b'an ka ministre so fo n'o ye silamɛw ka ministre so walima diinɛw ka ministre ko ani danbe ministre so ani laadala ko an b'a fɔ k'u ni ce o kɔfɛ an karamɔgɔ minnu y'u ka baara bila ka bɔ diɲɛ yɔrɔ janw na ka bɔ fo Bamakɔ ka se yan ani quartier janw na ka se yan ni Ala kama tɛ foyi tɛ se k'a kɛ u k'a dɔn an nisɔndiyara an b'a f'u ye k'u bisimila u bɔra so u nana so an ka baarakɛɲɔgɔn caman bɛ yen karamɔgɔ si ma to kɔ a bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan Sufi Adama alhamdulillah nin kɛnɛ in kan an bɛ dugawu k'a yɛrɛ ye Ala ka dayɔrɔ ɲuman d'a ma an n'a ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka taa se a ka don laban ma k'a ta o la fɔ bi a ka denbaya a dɔgɔninw a n'a denw u ma sira in bila an bɛ ziyara kɛ yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ yen
o sara bɛ ala de bolo ala k'a n'u dɛmɛ kuma surunya bɛɛ la ɲɛfɔli bɛ kɛ maa de ye min b'a ɲɛɲini mais min mago t'a ɲɛ na a ɲɛfɔli bɛ se ka maa wɛrɛ nafa ale tɛ n bɛ fɛ an ka karamɔgɔw ka min faamu diinɛ tɔgɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan suna bɛ yen u k'o bɛ yen wahabiya bɛ yen tasawufu bɛ yen o bɛ tijaniyaw b'o kɔnɔ kadiriyaw b'o kɔnɔ fɛn bɛɛ b'o kɔnɔ tɔgɔ tɛ juguman ye tɔgɔ tɛ farali kɛ dusukun de bɛ farali kɛ n'o tɛ i ka so kɔnɔ i muso bɛɛ tɔgɔ tɛ kelen ye du ma ci i den bɛɛ tɔgɔ tɛ kelen ye du ma ci o tuma na tɔgɔ cayali ani farali u tɛ kuma siya kelen ye n bɛ fɛ ka min fɔ an karamɔgɔ dɔw kumana u ye ziyara ko kuma fɔ k'a fɔ ziyara ka ɲi baasi tɛ ziyara la oui baasi tɛ ziyara la silamɛya taabolo de la mais n mako taabolo la baasi bɛ k'a la n bɛ fɛ ka min fɔ n bɛ fɛ a ka lamɛn kosɛbɛ mɔgɔw sɛgɛnnen de don diinɛ ko in na u ma se k'a faamu bon diinɛ in fara yɔrɔ gɛlɛya foyi t'a la an filɛ ka na kaburuya zura kɛ sisan kaburuya zura de kɔrɔ ye ka na bɔ i ka su ye mais anw bɛ diinɛ na jɔnni nɔfɛ jɔn el mustafa anw bɛ diinɛ na alakira muhamadu de nɔfɛ sallallahu ta'ala alaihi wasallam alakira nana ni diinɛ min ye kira yɛrɛ mustafa a ka fatuli bana y'a minɛ kaburu dɔw de la yazurali kɛyɔrɔ la a nana so a ko a muso ma ko a kunkolo b'a dimi a bɔlen kaburu dɔw la yazurali la o bana in de taara n'a ye ala yɔrɔ la o kira kelen sallallahu alaihi wasallam sunamɔgɔ maa wɛrɛ bɛɛ bɛnna hadisa kan ko ala kira ko ne kun ko a kana yazurali kɛ nka bi n ye ordre di aw ma a ye yazurali kɛ a b'aw hakili jigin lahara la nin kɔfɛ samani bɛ min mais e kamana bi gan o e b'a fɔ nin ye hadisa in kɔfɛ ani ala kira yɛrɛ yera a bɛ nin kɛ mais munna dɔw ko k'a man ɲi bi n bɛ fɛ k'o yɔrɔ de f'u ye i ka se ka diinɛ taasira faamu ani kalanko tɛ ɲɔgɔn ka sira kan i ka bɔ i yɛrɛ kalama i ka bɔ i ka diinɛ histoire kalama ni kɛlɛ ninnu nana kuma jumɛn kuma min na ni fatimiyaw nana komi alakira fatulen sallallahu alaihi wasallam kabini a yɛrɛ ma ta fɔlɔ k'a da dingɛ kɔnɔ a bi Seydina Aliyu bolo so kɔnɔ mankan wulila dugu kɔnɔ ka kira su to bolo la a ma don fɔlɔ dɔw ko anw de bɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye dɔw de ko aw ti k'a ye anw de bɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye dɔw ko aw ti k'a ye anw de bɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye silamɛya ye fagali daminɛ yan de yɛrɛ faga yɛrɛ faga ni minnu tora la ni miliyɔnw de don américains ka su kelen da la japonais ma maa kelen faga a bɛɛ ye minnu ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah a bɛɛ ye olu ka yɛrɛ faga suw to ne ye a ye segin histoire ma mun kɛra a kɛra ni min fanga sera n'o ka armée force bonyana n'o sera tɔ ninnu na olu bi bɛɛ mara olu bi bɛɛ mara n'u ka politiki ye u bɛ se ka to fanga na cogo min na u ka fanga bi sinsin cogo min na ko in ti b'u bolo cogo min na kabini nin yɔrɔ in de la hadisa nkalon tigɛli de daminɛna o de la an karamɔgɔ dɔ b'a fɔ ko muhamadu ye fila de ye dɛ
ko muhamadu ye fulade alakira fulade do dɛ kuranɛ alakira ani bi hadisa kura alakira n'i taara kuranɛ alakira fɛ yen o ye bɛɛ mara kafiri ni silamɛ yahudiya bɛɛ tout le monde anw ka kuranɛ alakira ko hali ni bolitigi ni boli nana kɛrɛ la i ka so alimami ba bolitigi nana ko k'u bɛ nɔfɛ nana n kalifa i ma kuranɛ ko k'a kalifa minɛ to d'a ma ji d'a ma siyɔrɔ d'a ma wa kana jagoya ko a ka kɛ silamɛ ye mais ko diinɛ fɛ ka mun fɔ a ye kaburuya zura ko ni mawuludu ko la kaburuya zura sabatilen don kira tun b'a kɛ o dama tɛ a ko an k'a kɛ diɲɛ bɛɛ bɛnna nin kan dɔnnibaa ma ɲɔgɔn sɔsɔ nin na dɛ kɛlɛ bɛ yen bilen wa mais kɛlɛ ye mun tuma min na ni groupe dɔ ye silamɛya mara ni a ka se ye kɛlɛ c'est-à-dire u ye n ko u tun bɛ silamɛw ɲɛnɛma minɛ de k'u siri juru la tan maa 100,000 u b'a bɛɛ ni tigɛ yɔrɔ kelen kafiriw tɛ dɛ ko u ti fanga ka sira kan a ye histoire lajɛ silamɛw de bɛ ɲɔgɔn faga tan fanga nana se Fatimiya ma ça fait dɔ bɛ dɔ faga ka bɔ yen dɔ bɛ dɔ faga ka bɔ yen dɔw ye dɔw faga ka kɛ silamɛ ɲɛmɔgɔ ye ka kɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ye u ye minnu faga ka siw la mɔnɛ fɛ hali u ka kaburu u taara bɛɛ dayɛlɛ k'u suw bɔ k'u jeni hali u su u y'a bɔ k'a jeni mais u bɛɛ bɛ seli u bɛɛ ko la ilaha illallah misiri b'a bɛɛ bolo ala y'a kɛ bɛɛ bɛ suye n'i ka politiki de ye dɔw nana k'a yira ko tiɲɛ na olu bɛ kɛlɛ kɛ alakira bɔnnaw de kama ko parce que kira bɔnnaw de ka kan ni silamɛya ɲɛmɔgɔya ye olu nana dɔ ninnu kɛlɛ ni min tora la a ka ca maa 400,000 ye u b'i faga de k'i ka du bɛɛ faga hali den min bɛ kɔ la u b'a bɛɛ kantigɛ ala nana groupe dɔ se a bɛ fɔ olu ma ko Fatimiya comme u tun ye fɛn bɛɛ interdit o Fatimiya mɔgɔw nana ko ka alakira somɔgɔw k'u ka bonya jɔ u ye olu nana ko alakira nɔkɔrɔ minnu bɛ yen ko olu ka kan ka bonya olu nana fanga dɔw la maintenant u bɛ jamakulu ba dalajɛ u bɛna alakira kaburu yazura u bɛna kira kaburu yazura kira kaburu sisan i y'a dɔn i t'a ye fɔlɔfɔlɔ kira kaburu tun bɛ kɛnɛ kan de yɔlɔkɔ i bɛ yɔlɔkɔnin minnu kɛlen ye ka fɛnw kori k'u karo ɲɔgɔn na tan yɔlɔkɔ de kun kelen bɛ kaburu la tan kɛnɛ kan yɔlɔkɔ tɔgɔ ye di sɛni de kun donnen bɛ kaburu ninnu na k'u kɛ tan ayiwa ko dɔw ko jɔlɔkɔ ayiwa o de kun donnen b'a la mais a datugura sisan o bɛɛ n'a a kun de bɛ yen parce que a donna an b'a Aïssata de ka so kɔnɔ o so in ma mɛn o bɔra yen de ka jɔcogo wɛrɛ k'a la maa si t'a sɔrɔ cogo si la min na a faamuna tuma min na o kɛra olu ka kira somɔgɔw minnu bɛ yen n'a bɛ fɔ kira mɔden karisa ye nin ye o tuma na mɔgɔw nana ɲɛsin olu bonyali ma u bɛ taa u kaburu la i n'a fɔ Hasan ni Hussein walima Seydina Ali yɛrɛ u bɛ taa barika ɲini u fɛ ka dugawu k'u ye u tɔɲɔna u fagara bingɛriw ka kira ka denbaya fagara o tuma na anw ni mɔnɛ don an bɛ taa b'u ye kabini n'o jama bɔra sa n'o daminɛna ziyara ye haramu ye mawuludu ye haramu ye a bɛɛ ju filɛ nin ye a bɛɛ ju de ye nin ye n'o tɛ alakira ka kuma kelen tɛ yen min bɛ se k'a fɔ ko ziyara ye haramu ye alakira sallallahu alaihi wasallam a ka kuma kelen tɛ yen min bɛ se k'a fɔ mawuludu ye bid'a ye a tɛ yen kira yɛrɛ y'a kɛ kira ye mawuludu kɛ kira tun bɛ ntɛnɛn sun u y'a ɲininka ko i bɛ ntɛnɛn sun mun na a ko ni Muhamadu bangena ntɛnɛn anniversaire jumɛn tɛmɛnen b'o anniversaire jumɛn tɛmɛnen b'o mais dalilu ɲini tɛ ninnu y'an gɛlɛ u sera an na
bi an yɛrɛ ser'u la o tuma na an ka na ni alakira ka kumaw ye ka galo da kira la ko ta o de ye hadisa kura ninnu ye o de c'est-à-dire mɔgɔw bolo ko an ko hadisa man ɲi hadisa ka ɲi hadisa dɔw de man ɲi ni maa o maa ko hadisa bɛɛ man ɲi ko hadisa bɛɛ galo e ye kuranɛ dɔn cogo di e ni ala kumana n k'o tɛmɛna hadisa de fɛ ka s'i ma ko nin ye kuranɛ ye hadisa de y'a se e ma o n'o tɛ i ma kira yɛrɛ ye o kumana n bɛ fɛ ka min fɔ a ka kow bɔyɔrɔ dɔn o la kɛlɛ tɛ anw bolo nin na mais problème ye mun ye an karamɔgɔ e ko a ti bɛn merci y'a dɔn n'e ko a ti bɛn e kɔni tɛna kɛ mais ne min ko a bɛ bɛn a to ne k'a kɛ i ka dɔgɔyalima kana se ma a ma ban mais ni min tɛmɛn'o ka dun u mago bɛ fɛn wɛrɛ la kɛlɛ kun ti dɔwɛrɛ ye o c'est-à-dire u bɛ fɛ ka min tɛmɛ bi a bɛ gɛlɛya dɛ ça fait alakira sɔrɔla salamu tɛmɛnen ni kira janfara somɔgɔw janfara silamɛya janfara a kɛra fanga ye kira y'a fɔ ko san 30 kɔfɛ ko fangafin de bɛ na a kɛra fangafin ye bon olu bɛ fɛ toujours u ye mɔgɔw fagali min kɛ ka yɔrɔ mara k'u sago kɛ ni diinɛ tɔgɔ ye ka sɔrɔ silamɛw tɛ u bɛ fɛ o de ka waleya hali bi a bɛ gɛlɛya o de la wolodenninw bɛ ka k'u bangebaaw neni wolodenninw bɛ ka k'u bangebaaw neni o de la ne y'a fɔ ye a kana n'a bɛ jaabili kɛ a ye n'a bɛ min jaabi a y'a jaabi ni bonya ye an faw y'an lamɔ bonya kɔnɔ an karamɔgɔw y'a lamɔ bonya kɔnɔ silamɛya yɛrɛ y'an lamɔ bonya kɔnɔ an ti maa dɔgɔya mais n'i ye fɛn dɔ fɔ n'i b'a tigi jaabi i b'a jaabi bonya kɔnɔ i fa n'i ba y'i lamɔ cogo min e ni maa si tɛ se ka kɛ kelen ye maa min ko mago tɛ n karamɔgɔ la a y'a janto nin yɔrɔ in na kumana a kana n'i ko sisan ko i bɛ kuma wahabiya dɔ ka kuma kan kana wahabiya bɛɛ neni kana wahabiya bɛɛ dɔgɔya wahabiya dɔw bɛ yen an n'u balola ɲɔgɔn kan san 40 ni kɔ an m'u ka maa dɔgɔya kan mɛ karamɔgɔbaw don karamɔgɔba ye jɛni ye min bɛ surakakan fɔ u taara surakakan kalan u ni diplôme nana mais u y'u ta kɛ mɔgɔ lakala ye ani mɔgɔ bilasira u ti maa neni wahabiya caman b'an fɛ yan bonya ma b'u la u bɛ mɔgɔw bonya u ka sira ye u ka sira ye mais u bɛ mɔgɔw bonya o la toujours n'an bɛ kuma min kumana o ka kuma jaabi kuma bɛɛ n'a jaabi don n'a jaabi bi bɔ bonya kɔnɔ ka na bɛɛ ta wahabiya sabalilenw bɛ yen wahabiya maa bonyannaw bɛ yen wahabiya dɔw bɛ yen u ka diinɛ b'u bolo alors an kana sɔn du fitinin ni den dɔ o ka kɛ joli bɔn sababu ye an kana sɔn an ka jamana bi dekun min kɔnɔ bi bɛɛ b'a dɔn mais n'i y'a ye den minnu ma wolo fɔlɔ o b'u faw neni e kelen ma wolo e bɛ ka min fa nin denw b'a bolo dɛ mais olu mago t'o la o parce que a kelen tɛ yen muru sɔngɔ bɛ sɔrɔ min na hali a muso ka natigɛ muru a nenikɛla ninnu a kumaba fɔla maa si t'u la diɲɛ kɔnɔ min ka nasɔngɔ b'a bolo kuma in yɛrɛ fɔkun ye tari nkonaja dɔ ye o na nasɔngɔ di yan tariw nankɔrɔta ko n ka fari n den i ma fari dɛ somɔgɔ de t'i bolo ni somɔgɔw b'i bolo a tɛ kɛ tan i ɲɛ bɛ minnu da denen na n'u bɛ kuma ni hikima ye n'i da cɛ kelen ma i ba t'i ye bilen bilahi bilahi mais somɔgɔw b'u la u somɔgɔw y'u bila yɔrɔ min na u tora u somɔgɔw kɔ maa o maa bi pɛrɛn-pɛrɛn ka mɔgɔw neni diinɛ tɔgɔ la kana ɲininkali kɛ somɔgɔ tɛ yen
o la n bɛ fɛ an ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an kana ta ninnu fɛ ko an bɛ bɛɛ nini non mais kɛlɛ in wuliyɔrɔ de ye nin ye fatimiyaw de nana ala y'olu se olu fana ye alakira somɔgɔw bonya u b'olu wele de ko siyaw k'olu de ye siyaw ye o tuma na ɲinɛ hiji la u ye hiji mɔgɔ jate mɔgɔ 2,000,000 ani dɔɔni a ti tɛmɛ o kan n yɛrɛ tulo de y'a mɛn quoi mais min bɛ 2,000,000 in kan o de tɛ n kɔnɔ Serif de ye dɔɔni fara a kan wala a ti 2 millions yɛrɛ bɔ wala 1,600,000 ayiwa an ka hiji den dɔ filɛ mɔgɔ min hijira ɲinɛ diɲɛ bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan mɔgɔ 1,000,000 ani mɔgɔ 600,000 ayi 600,000 mɔgɔ 1,000,000 ani mɔgɔ 600,000 1,000,000 a ma 2 millions bɔ mais ziyara kɛlɛli daminɛna yɔrɔ min na mɔgɔ jɔnni bɛ yan siyaw bɛ min zayiru zuwaru kɛra joli ye mɔgɔ 1,20,000 ani 6 26 millions 1,26,000 o de taari ɲɛ da Seydina Hussein kan a n'a fa Ali Karbala ani Najaful Ashraf o y'u kaburu de Karbala Najaful Ashraf e de bɛna ɲagami ne bolo ne bɛ fɛngɛ dɔn ayiwa Karbala o ye Seydina Hussein ye Seydina Hussein de donnen bɛ yen ayiwa Najaful Ashraf o ye Seydina Ali ma 20,000,000 ani 6 mais hiji bɛɛ a ma 2,000,000 bɔ alors ne fɛ ka mun fɔ kɛlɛ tɛ yen bi dɛ mais kunun ko kɛlɛ de daminɛna yen ko mun na u bɛ taa kira somɔgɔw kaburu yanzu an ka wajulikɛlaw an ka kalankɛlaw a ye sabali a kana taa ninnu fɛ a kana taa u fɛ kɛlɛ in wulila yan de mawludu ko kɛlɛ wulila yan ziyara ko kɛlɛ wulila yan bon komi ni mɔgɔ t'i ko ɲɛdɔn i kamana bi guwan ko in bɛɛ ye nin de ye bida de bɛ se ka ban misiri jumɛn bɛ Bamakɔ yan misiri jumɛn bɛ Mali la yan n'a bɛɛ tɛ bida misiriw ye o ye misiri jumɛn ye a bɛɛ bida misiri i selila fɛn o fɛn kɔnɔ bida misiri don ni tapi fɛnsɛn tɛ min kɔnɔ dɛbɛ dan b'o kɔnɔ dɛbɛ delila ka da kira ka misiri kɔnɔ tapi delila ka fɛnsɛn ala kira ka misiri kɔnɔ wa maa o maa bɛ taa seli a misiriw kɔnɔ a bɛɛ bida mɔgɔ ni dalilu jumɛn ye a fɛn o fɛn n'u bɛ don misiri kɔnɔ u b'u ka sabara bɔ u bɛ sabara bɔ de ka don misiri kɔnɔ a ye ɲininkali kɛ kira tile la sabara kun bɛ bɔ ka don misiri kɔnɔ wa kira delila ka sabara bɔ a sen na ka seli wa mais aw dun b'a ta bɔ o tuma na a ye kira janfa o ye bida dɔ ye ala kira sallallahu alaihi wasallam a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ a bɛ seli n'a ka samara de wa a bɛ seli bɛlɛ de kan bɛlɛ kan a ma seli tapi kan u ko don dɔ la a tɛ dekunna k'u ye fɛngɛni dɔ bila a ɲɛfɛ dɛbɛ faranin dɔ k'a y'a te turu o kan pour que k'a ka seli kɛ sinon Madinɛ misiri n'u y'u te turu misiri kɔnɔ kira ni sahabaw ni san nana u bɛɛ te ni bɔgɔji de bɛ wuli a bɛ woyo u kan ka jigin u ka misiri balo yɔrɔ ɲini ko de don Hayidara ko tɛ mais n bɛ fɛ ka min fɔ an ka fara ɲɔgɔn kan an k'an janto an ka dugawu k'an ka jamana ye jamana in degunna bi tɔɔrɔ b'a kɔnɔ mɔgɔw wulila ka b'u sigiyɔrɔw la du
dutigiw fagara dundulɔmaw fagara an ka dugawu kɛ jamana ye nin kɛnɛ kan an bɛ wele min fɔ an ka faamaw ye a y'a cɛsiri ala k'aw dɛmɛ nka a ye hakilila wɛrɛw fara a ta kan a ye mɔgɔ wɛrɛw lamɛn a ye mɔgɔ wɛrɛw lamɛn mɔgɔ kelen tɛ se fo ani mɔgɔw ka kuma ka ɲɔgɔn faamu a ye siraw lajɛ ani mɔgɔw ka kuma maa kelen tɛ se tiɲɛ tɛ nkalon don maa kelen tɛ se ani mɔgɔw ka kuma ani mɔgɔw ka ɲɔgɔn bilasira a y'a jija fana n'a ye min bila poste min na a y'a ko sɛgɛsɛgɛ aw de ko a bɛna ni kokajɛ ye bɛɛ nisɔndiyara ko Mali dunna ko a bɛna surukuw bɔ yen siga kɛn bɛ suruku kɔrɔ caman na bi a ye yɔrɔ kɔlɔsi a ye yɔrɔ kɔlɔsi hɔrɔn n'i ko n ko mɔgɔ y'i dalakuma de ye mɔgɔ y'i dalakuma de ye ni dalakuma tiɲɛna dɔrɔn maaya banna ni hɔrɔnkɛ ko n ko i bɛ sa yen de an bɛ wele min da fanga ye an bɛ dugawu k'u ye u ka hɛrɛ y'an ka hɛrɛ de n'olu sabatira jamana in sera ka bɔ bolo la jamanadenw de ka hɛrɛ don mais dekun min bɛ yen u b'a la mais dekun bɛ yen dekun bɛ yen dɛ foro caman ma se ka siɲɛ dekun bɛ yen mɔgɔw bɔra u sigiyɔrɔw la dekun bɛ yen o la a ye mɔgɔw lamɛn a ye to ka mɔgɔw dɔw ka kumaw ta bala kira n'a ka kiraya mɛlɛkɛw bɛ jigin an kan mais ala ko a ma de shawuruhum fil amr mɛlɛkɛ bɛ jigin an kan ala bɛ kuma fɛ mais ala ko n'i bɛ fɛ ka ko o ko kɛ i cira mɔgɔ minnu ma kafiri tuubilen ninnu o gɛrɛ i la a ka jɛ ka hakili kɛ ka ko taransi nka n'i sera ne ka diinɛ lase yɔrɔ ma fatawakkal ala Allah alors u ka hɛrɛ y'an ka hɛrɛ ye bi maa si ka hɛrɛ tɛ bi Mali ka bi ayi den ɲuman si t'a kanu bi nin jamana in ka bi ala kana bi mais ala y'a mara di minnu ma bi tiɲɛ kan ka f'u ye wulibali kan ka f'u ye u ka ko ninnu lajɛ ji ɲɛma jɔlen na ala k'a n'u dɛmɛ an faso ala k'a kisi an faso ala k'a bɔ bolo la an kun ye fɛn dɔ caman labɛn mais an bɛ yafa ɲini waati jayana kuma na cayara dɔɔni ayiwa ni ala ye sigi wɛrɛw latigɛ an ye walanwalali dɔw b'an bolo nin silamɛya in kan an bɛna o kɛ o yɔrɔ la parce que diinɛ in fo a ka faamu de quoi diinɛ in silamɛya in a sabotera dogongo fila tɛ silamɛya la kelen dama don n ye nin bɔyɔrɔ f'u ye fanga ɲini de y'a kɛ an bɛ fanga ɲini ka mɔgɔw mara a ye histoire lajɛ bani histoire b'a fɔ hali n'a donna tubabukan na gogoli kɔnɔ tubabukan na tara ti fɔ gogoli de a bɛ fɔ cogo di gogoli ayiwa google ayiwa a ɲɛna n'a donna u ka gogoli in kɔnɔ k'a sɛbɛn dɔrɔn ko fatimiyaw ka mara kɛra cogo di a bɛ n ka kuma in bɛɛ jɛlen sɔrɔ a y'a lajɛ kira fatulen ko mun kɛra a y'a sɛbɛn dɔrɔn tiɲɛ ma tunu dɛ ala tɛ sɔn tiɲɛ ka tunu tiɲɛ ye min ye dɛ da ala la i tile kɛ laadiri ye sabali mɔgɔw dɛmɛ dɛsɛbaatɔw dɛmɛ hasidiya dabila i tile silamɛya banna dɔwɛrɛ tɛ yen dɔwɛrɛ tɛ yen 22 kelen mɔgɔ miliyɔn 21 21 n'a ye miliyɔn 20 bɔ kaban hiji mɔgɔ o ma miliyɔn 2 bɔ nin ye miliyɔn 20 bɔ fo ka tɛmɛ o kan hiji
mɔgɔ o ma miliyɔn 2 bɔ nin ye miliyɔn 20 bɔ fo ka tɛmɛ o kan a banna o ayiwa ansaru ka réunion kɔfɛ a n'an ka président kɛlen kɔ ka ɲɔgɔn ye u y'a ɲini an fɛ ko n'an bi jɛn n'a ye k'u bi tɔgɔ dɔ da yana kabini salo u b'a ko la ɲinɛ an ye yamaru d'u ma ni ala ka jɛn ye u nana tɔgɔ min fɔ an ye ko ka yan tɔgɔ da mazaru sirifula ko sirifula ziyarakɛyɔrɔ mazar de kɔrɔ ye ziyarakɛyɔrɔ n'a bɔra min kɔnɔ o bɛ wari sara dɛ ni e ɲɔ yɔrɔ in na ko a taara ka yɔrɔ tɔgɔ ye di n'a ma se ka mazaru fɔ dɔrɔn a ka woro sara yarɔ mazaru bɔ man di maa kɔnɔ ko yan tɔgɔ dara ansaru ko ten ko mazaru sirifula yarɔ mazaru man ka bɔ maa kɔnɔ o tuma na ala k'a n'aw dɛmɛ an bɛ min ɲini sisan an bɛna dugawu kɛ an bɛna don hadara kɔnɔ hadara tɛ dɔwɛrɛ a delil'o la kaban k'i da de ka mankan da k'i ɲɛsin ala ma k'i n'a fɔ ala fili ɲɛ kɔrɔ ala kira y'o de fɔ sɔlɔsilam ko ni silamɛ ko alahu akubaru ko foyi t'i ni ala cɛ ko i ɲɛ t'a la dɔrɔn tuma i yɛrɛ b'a kɛ ten k'i ka hami fɔ ala ye hami bɛ fɔ ala de ye dɛ an b'a yira ala miniti 2 an bɛ sɔrɔ ka fatiya ta mɛ an b'a ɲini tagabaw fɛ a ka taa dɔɔni dɔɔni anw y'a kalan cogo min na ko n'i ka teli ko i bɛ taa dɔɔni dɔɔni n'i ka teli dɔrɔn ko taa dɔɔni dɔɔni tuma na ala ka bɛɛ ɲuman se ala ka bɛɛ ɲuman don ala ka san caman yira an na an ka jamana ani an kɛrɛfɛ jamanaw ala k'u bɛɛ kisi an bɛ dugawu kɛ Laginɛ ye Laginɛ an bɔra yen a diinɛ ɲɛmɔgɔw u sara bɛ ala bolo o diinɛ ɲɛmɔgɔw wulila ka jɔ de k'u seko bɛɛ kɛ su fɛ ani tile fɛ u ka faamaw fana bi ten an bɛ dugawu kɛ Laginɛ ala kana fitinɛ don Laginɛ ala ka bɛn don Laginɛ ala ka kelenya don Laginɛ ala ka Laginɛkaw bɛn an bɔra Côte d'Ivoire o kɛra aw ɲɛna an bɛ dugawu kɛ nin jamana ninnu ala kana balawu don ye fiyewu Ivoiriyɛnw ala k'u bɛn ala k'u kɛ ka kan kelen fɔ ala kana tɔɔrɔ se Côte d'Ivoire ala kana balawu don Côte d'Ivoire an bɛ dugawu kɛ k'u ka élection surunyana Ivoiriyɛnw an bɛ dugawu k'u ye ala k'a tɛmɛ hɛrɛ la ala ka Ivoiriyɛn bɛɛ kisi ala ka Ivoiriyɛn bɛɛ kisi k'a bɛɛ kɛ hɛrɛ la k'a bɛɛ ban hɛrɛ la an bɛ dugawu kɛ Burkina ye ka dugawu kɛ Niger ye an bɛ dugawu kɛ an ka lamini jamana bɛɛ ala ka bɛɛ kisi ala ka juguw dɛsɛ ala ka juguw dɛsɛ ala ka juguw dɛsɛ an bɛ an ka Burkina président fo ale min a ti yan nka président ba international bi yan n bɛ foli dɔw da k'a se Burkina ansaru président ma u ma fɛn fɔ n ye dɛ hali sini u ma fɛn fɔ n ye mais n y'u ka geste ye u ka président ye wele da Burkina ko bɛɛ ka dɛmɛ kɛ n y'a ye ansaru taara ka taa 20 di a ma 10 asafurulayi 10 millions u taara 10 millions di o la an b'u fo u ye koɲuman kɛ faso ko mɔgɔ n'i dɛsɛra de i dɛsɛra n'o tɛ i man ka to ni faso ka wele dara i k'an ka faso dɛmɛ an b'u fo u ma fɛn fɔ n ye nka u dɔw dɔ nana ja jira n na n b'u fo k'u wale ɲuman dɔn hali bi ala k'a n'u dɛmɛ ayiwa an yɛrɛ an bɛ dugu min na n'o ye Doɲumana ye alimami b'an fɛ an b'a fo a sara bɛ ala bolo an ka foli bɛ Doɲumana ka bɛɛ u bɛ fɛn minnu kɛ an b'a kalama ayiwa safokaw fana safo mairie tɔgɔ la u nana wari caman di an ma u sara bɛ ala bolo ala k'u bɛɛ sara hɛrɛ ne yɛrɛ burankɛ bi yan ayiwa ani buramuso u caman bi yan buramuso caman bi yan ani burankɛ kelen ani n ka madamu u bɛɛ nana ɲɔgɔn fɛ yan u bɛɛ bi yan
ala ka hɛrɛ k'anu ye ala ka hɛrɛ k'anu ye ala k'an sago d'a ma ayiwa an ka don hadara kɔnɔ miniti 2 bɛɛ k'i hami jira ala la an bɛ fatiha ta أيوة من كرا على كامله من كرا على كامله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم انصرنا وانصرنا واقض حاجاتنا وفرج همنا لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.